Balimaw, an ɲakuma, très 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 urgent et très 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 kabako. Balimaw, a ye chaise ta k'aw sigi, a ka kuma in lamɛn. Maliyɛnw, ko bɛ dugu kɔnɔ. Bi ye samedi 20 décembre 2025. Maliyɛnw, Ala sago aw sago, anw ka président n'a tɔgɔ ko Assimi Goïta, maliyɛnw, k'a ni jatigɛwale mɔgɔw ye sigikafɔ de kɛ. Iyad Ag Ghali, miliyari 3 de dir'u ma tuguni walasa citerne bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ka na. A ye kuma in lamɛn dɛ, a ye kuma in lamɛn dɛ. Négociation in kɛra cogoya min na, n bɛna n da don a la. An ɲɛ b'a la, tile 2 in na, carburant bɛ ka commencer ka na dɔɔni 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 dɔɔni. U tun ye attaque dɔ kɛ, hakili t'a la, don dɔ kɛra la, u wulila, u y'an ka citerne caman jeni. Négociation in kɛra k'a daminɛ, mais a daminɛna nin semaine, nin semaine, an bɛ semaine min kɔnɔ tantɔ dɛ, négociation in kɛra nin semaine yɛrɛ de kɔnɔna na. O de y'a to an ɲɛ b'a la, citerne dɔw bɛ ka don sisan ka sɔrɔ foyi tɛ. Ne Sékou Tounkara de filɛ ka secret in fa na. Négociation in kɛra cogo jumɛn? Maliyɛnw, n bɛna don a détail la. Négociation in kɛra en deux phases. A daminɛna Mali la ka taga kuncɛ fo Algérie. A ye kuma in lamɛn dɛ. A bɛ Kabyle région yɔrɔ dɔn, la région de Kabyle, a kɛra o yɔrɔ de fanfɛla la, Algérie. A ye kuma, n bɛ ka kuma in fɔ, peut-être Assimi Goïta yɛrɛ b'a fɔ ko Sékou Tounkara bɔra nin kalama cogo jumɛn. Maliyɛnw, u ye wari, u bɛ ka Assimi ka stratégie kura ye mun ye sisan? N'a ɲɛ b'a la, mɔgɔ ninnu bɛ ka attaque kɛ, n'u fanga bɛ ka bonya, a b'u nɛgɛ ka wari dɔ d'u ma. Bon, a bɛ ka ɲinɛ mun kɔ? Ale bɛ ka wari mun ta k'a di jatigɛwale mɔgɔw ma, olu fana bɛ ka taga u yɛrɛ labɛn de tuguni. Awa, ni an bɛna si de kɛ nin na, parce que dɔɔni b'u bolo sisan. U ni Barrick Gold mɔgɔw ye ɲɔgɔn sama samani min kɛ, wari dɔɔni dir'u ma. Wari dɔɔni bɔ Assimi bolo sisan dɛ, parce que u zondamaw de tun bɛ kɛlɛ la, sanu zon fila. O de y'a to ne man da don a la. Canadiens ka compagnie bɛ yen ko Barrick Gold. Ɔ, u n'olu ye ɲɔgɔn sama sama, u ye wari dɔɔni b'u bolo sisan. I ma, u bɛ ka kuma sisan, u disi wagalen bɛ sisan dɔɔni. Donc parce que wari dɔɔni b'u bolo sisan, u bɛ profiter o la pour que mɔgɔw kana décourager. Sinon carburant ko crise bɛ yen jusqu'à présent, a ma ban 100%. U bɛ ka carburant hakɛ min fana fɔ ko bɛ ka don, o tɛ ka don dɛ. N bɛ ka tiɲɛ de ni ka carburant fɛngɛ, a fɛn dɔw bɛ ne bolo, mais n tɛ fɛ ka mɔgɔw ka fɛnw jira. Sinon a fɛn caman bɛ ne bolo yan. U bɛ n'i ye citerne 20 ye ɲɔgɔn nɔfɛ, i bɛ taa sɔrɔ carburant min bɛ kɔnɔ, a tɛ tɛmɛ 5 kan ou bien 10. U b'o technique bɛɛ kɛ la pour que ka population hakili salo salo. Maintenant sisan, négociation min kɛlen filɛ nin ye bi, ni ne sera ka ne Sékou Tounkara filɛ k'a fɔ aw ɲɛna bi, ni négociation in tɛmɛna, Iyad Ag Ghali n'a ka mɔgɔ direct, nin kɛra direct Iyad Ag Ghali de ye. Iyad Ag Ghali yɛrɛ ko farigani dɔ b'a la quoi, ko Assimi ye duwawu don Iyad Ag Ghali ye ko Ala ka farigan ban pewu, ko Iyad Ag Ghali ko amina yarabi. Là, je blague, mais négociation kɛ ni kɛra, miliyari 3 de dira walasa u k'a to carburant dɔɔni ka don, parce que Mali, Bamako de ye Mali olu bolo bi. Ni Bamako est bon, ça veut dire que le Mali est bon. A ye taa Sikaso mara la, Sikaso ka caman bɛ yen, carburant ko problème ba de bɛ Sikaso mara fanfɛla la. A ye taa Mali région na, citerne 20, 10, 5. Ne yɛrɛ ni dɔ kumana, o ko ne ma ko citerne 40 donna olu ka yɔrɔ la, ko walayi ko carburant bɛ min kɔnɔ k'a tɛ tɛmɛ 10 kan. U b'o o technique bɛɛ kɛ, an b'o bɛɛ kalama. An bɛ ka fɛn fɛn kɛ, an ka mɔgɔ, i b'a dɔn, maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn dɔn, ko tɛ se ka kɛ ka dugu bi. Bon, maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ an ɲɛna, citerne minnu donna, a ye citerne minnu ye kunun ni kunasini, négociation de kɛra. Assimi ye miliyari 3 de da tabali la k'a di jatigɛwale mɔgɔ wa. N t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ. Crise daminɛ ni bi cɛ, a ye wari mun di Bina Jara ka mɔgɔw ma, a tɛ se ka compter ka ban faga la. Bon, Bina Jara ka mɔgɔ bɛ ka wari minɛ, olu fana bɛ k'i yɛrɛ tɔ labɛn ni wari ye di. Ni ne Sékou Tounkara y'a fɔ aw ɲɛna, hali antenne, u bɛ ka taa hali antenne sigi yɔrɔw la. Jatigɛwale mɔgɔw bɛ ka commencer k'u u yɛrɛ labɛn, u bɛ ka bɔ ni kɛlɛkɛcɛ caman ye Mauritanie, Algérie. U bɛ ka Mali dugu minnu b'u bolo, u bɛ k'u tɔ renforcer ka taa fɛ. C'est à dire an yɛrɛ de bɛ ka wari di olu ma, olu ka tila ka an yɛrɛ kɛlɛ tuguni ka d'a kan. An ye image dɔw ye Yélimané côté fanfɛla la, k'u kɛlen bɛ ka taa antenne dɔ sigi yɔrɔ dɔ la. N t'a dɔn ni mɔgɔ caman b'o kalama. U bɛ ka commencer k'u ka mɔgɔ ninnu bɛ k'u renforcer. U ni comment on appelle là, u ni jatigɛwale mɔgɔ ninnu, u ni fɛn caman de bɛ ka na, les appareils électroniques, u n'o caman bɛ ka don Mali kɔnɔ bi. U bɛ ka don n'o ye mun de la, an t'o dɔn. Donc k'a fɔ aw ɲɛna, Mali ka carburant sɔrɔ a ka di ne ye, mais Assimi bɛ ka sira min ta, nkalon sira de don, tiɲɛ sira tɛ dɛ. Ne de filɛ ka kuma in fɔ a ɲɛna. Awa, plus an bɛ négociation kɛ ni mɔgɔ ɲɛ, plus kɛlɛ in tɛ ban sisan. Kɛlɛ in tɛ bi bi, kɛlɛ in tɛ laban bi dɛ, n b'o fɔ a ɲɛna dɛ. Bon, ale yɛrɛ kɛlen bɛ ka sɔrɔsi ɲɔgɔn kɛlɛ, a kɛlen bɛ ka société civile ci, ani parti politique t'a la, ani société civile mɔgɔ si t'a la. An ka kɛ politiciens ma ye, et la société civile minnu ye, minnu yɛrɛ ye hɔrɔn ni yɛrɛwolo ye, a y'a bɛɛ kɛlɛ. Bon, ani jɔn bɛ ɲɔgɔn bolo bi? Nkalontigɛlaw, tɛgɛrɛ fɔlaw. Bon, ale bɛ ka mun de kɛ? Technique jumɛn de kɛ maliyɛnw na? Asimi, ni wagati gɛlɛyara dɔrɔn, a bɛ wari dɔɔni di jatigɛwale mɔgɔ ma. IBK ninnu, politiciens, k'olu to fanga la dɛ, olu tun b'o nɛgɛ nɛgɛ ka wari d'u ma k'u calmer dɛ. Asimi fana bɛ k'o kelen de kɛ ka maliyɛnw kunkolo ni salo salo, mais dogodogo dogo la, a bɛ k'i dɛn ka wari di jatigɛwale mɔgɔ ninnu ma. Ne Segu Tunkara la fɔ ni kɔrɔnɛ cɛ, Asimi bɛ ka wari d'u ma. Walayi bilayi, n ye n kali alikɔrɛ la, Asimi bɛ ka wari di maa ninnu ma. Ne de y'a fɔ bi, a y'a sɛbɛn aw ka da. Walayi bilayi, n tɛ ka nkalon tigɛ o ye. A bɛ ka wari d'u ma dɛ, a bɛ négociation fiyɛ fiyɛ de la sisan, ce n'est plus caché. Négociation min kɛra Tombouctou, an bɔra kalama. Ni bilahi, ni wagatinin kɔnɔna la, ninnu bɛ ka Mali miliyari de bɛ ka taa di marifatigiw ma, minnu bɛ k'an faw faga, k'an baw faga. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ ka wari d'u ma dɛ, Asimi bɛ ka wari d'u ma. Mun na a bɛ ka wari d'u ma? Parce que a b'a dɔn a ye armée ci, a b'a dɔn a bɛ ka mun kɛ armée kɔnɔ, a tɛ se ka armée libérer. Awa, Mali libéreli, a kunkolo t'a la, a intelligence t'a la, awa fanga fana t'a la, awa libéré tɔla tɛ. Ne bɛ mun fɔ sɔrɔsiw ɲɛna? Sɔrɔsi halalaw, sɔrɔsi yɛrɛwolo, n'a bɛ se Asimi bɔ yen. Asimi ni politiciens bɛɛ ye kelen ye. Politiciens bɛ technique fɛn fɛn kɛ, a sonyɛni wo, a blanchissement fɛngɛ wo, a wari détourné wo, a ma famille d'abord wo, mais politiciens daji ka fisa ni Asimi Goïta ye bi. Ne de y'a fɔ aw ɲɛna bi, politiciens da kɔnɔ daji bɛ tu duguma, o ka fisa ni Asimi Goïta ye. Au moins olu ma sungurubaw ta ka n'o bila an ka place la. Au moins olu kun tɛ nin nkalon modèle tigɛ. Au moins olu ma bɛɛ kɛlɛ k'i nɔrɔ nkalontigɛla dɔrɔn na. U ye tiɲɛniw kɛ, o tiɲɛ. Asimi ye tiɲɛni mun kɛ a ka san 5 kɔnɔ, politiciens ka san 30 u ma kɛ. Ne de filɛ k'a fɔ, an bɛ tila ka nɔ ye o. Pour la première fois, sira ka tigɛ anw na, an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ, k'an ka dugu région kunturu ko mɔgɔ tɛ bɔ o région na ka na Bamakɔ, a ma deli ka kɛ depuis Mali ye indépendance sɔrɔ fo bi. Bon, nin de bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ, nin ko de bɛ ka kɛ bi. K'a fɔ aw ɲɛna, ni négociera ni mɔgɔ ninnu ye, conséquences minnu b'a la, capitaine Ibrahim Traoré a delila ka kuma nin fɔ. An ka jɛ an k'o kuma lamɛn. Question de négocier avec les terroristes. Non. Pas question de négocier avec les terroristes. Non. On ne négocie pas. Il n'y a pas un centimètre de ce territoire-là qu'on va négocier. On ne donnera rien. Pas un franc du contribuable. Si le contribuable nous donne un franc, on préfère payer des armes que de négocier. Je pense qu'on a mis ça là. Voilà. A bɛɛ ye capitaine ka kuma mɛn. Asimi kelen in de ye Wage bila ka taa fɔ Banjakarakaw ɲɛna k'u ka sigikafɔ kɛ, k'u ka sɔn ko Banjakarakaw ka taa fara jatigɛwale mɔgɔ kan. Ne y'a vidéo bɛɛ yira aw la. Asimi Goïta de ko dugu maliyɛn denw ma k'u ka taa fara jatigɛwale mɔgɔw kan, ko ka k'u dɔ ye, ko parce que ko se tɛ Mali armée ye. IBK ma deli k'o fɔ. Ni mɔgɔ mɔgɔ sɔsɔ, ne bɛ kuma kuma fɔ, a bɛɛ preuve bɛ ne bolo. Ni mɔgɔ mɔgɔ ne sɔsɔ, ne bɛ bɔ n'a bɛɛ lajɛlen preuve ye. Président kunturu de bɔra k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna, a ma dogo dɛ, a vidéo bɛ yen. Président kunturu n'a bɛ wele ko Asimi Goïta, ale de y'a fɔ. Voilà, Asimi Goïta de y'a fɔ Banjakarakaw ɲɛna k'u ka accord signé u ni jatigɛwale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Banjakara dugu fankelen bɛɛ taara bi, o bɛɛ farala jatigɛwale mɔgɔw kan. O vidéo bɛ yen, n delila k'o vidéo yira aw la. O ye kelen ye. Filanan fana ye mun ye tuguni? K'a fɔ aw ɲɛna, ale Asimi Goïta kelen, ale de bɛ ka wari di Iyad Ag Ghali ka mɔgɔw ma, ale de bɛ ka wari di Bina Jara ka mɔgɔw ma, ale de kelen bɛ ka duguladenw bila ko duguladenw ka accord signé ni jatigɛwale mɔgɔw ye. Ni duguladenw ye accord signé ni jatigɛwale mɔgɔw ye, kɔrɔ ye mun ye? U bɛ k'u dɔ ye, u bɛ jɛ ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Capitaine Ibe y'a yɔrɔ fɔ, an ka jɛ an ka yɔrɔ, an ka tɔn lamɛn, après an bɛ taga, voilà. Pas question de négocier avec les terroristes. Non. On ne négocie pas. Il n'y a pas un centimètre de ce territoire-là qu'on va négocier. On ne donnera rien. Pas un franc du contribuable. Si le contribuable nous donne un franc, on préfère payer des armes que de négocier. Je pense qu'on a mis ça dans la tête des gens pour nous garder longtemps dans la guerre. Non. Et ça me permet de rebondir à quelque chose qu'on est obligé de dire, qu'on n'a pas peut-être l'intention. Je pense qu'en 2020, il y a eu des négociations pour tenir les élections. Alors, vous les journalistes, je suppose que vous avez suivi et vous savez ce que ça fait. Peut-être qu'il y a certaines choses que vous ne savez pas. Mais nous, en tant que combattants, qui nous fait très mal, on était en détachement en 2020, on a reçu les instructions d'arrêter tout ce qui est opération cinétique. Ça veut dire qu'on ne sort plus de nos bases, on reste statique. Déjà, c'est un mal. Ça fait très mal aux combattants, aux soldats de voir ça. Nous, pire, on a été nargués. Les terroristes nous ont nargués. Demandez à ceux qui étaient à Kelbo en son temps. Ils ont appelé les villageois, les dire, les montrer l'argent dans des valises, de venir dire aux militaires que voilà, le gouvernement ne peut pas les combattre. Ils négocient avec eux, ils ont même donné l'argent. Voilà ça, ils sont venus nous dire. Donc de venir dire aux militaires et aux VDP de déposer les armes. Les gens sont vivants, vous pouvez vous renseigner. Et ceux qui forçaient sortir en son temps, il y a des militaires qui ont été punis. Ceux qui étaient à Bourzanga, ils sont témoins. Les VDP ont été attaqués, ils ont eu 3 tombés. Le détachement est sorti pour aller les aider à ramener. Ils ont été attaqués. Ils n'ont pas été appuyés. Et pire, on a dit qui les a dit de sortir. Plusieurs personnes ont connu cette situation. Ça a fait tomber la combativité. Donc les militaires étaient découragés. Ils ne savaient plus c'est quoi ce problème. Et ça persistait tellement que les gens partent en détachement pour juste s'asseoir. Voilà le premier problème que ça a amené. Deuxièmement, l'argent qui a été donné aux terroristes, parce que ça, les gens ont vu. Voilà, même ceux qui sont à Djibo, c'est peut-être témoins. Les véhicules qui venaient notamment puis continuer vers Nassombou, avec des valises, voilà. Peut-être à l'armée de l'air, vous avez des preuves. L'argent est sorti. Ils ont pris cet argent, ils se sont équipés. Ils se sont bien installés. Voilà. C'est à partir de ce moment que nous avons commencé à entendre des voix d'enfants au poste. Parce qu'ils ont payé beaucoup de transmissions, ils ont créé un réseau. Et une fois que le réseau a été bien créé, bien stabilisé, ils ont commencé à détruire tous les pilotes. Voilà. Nous, nos populations ne peuvent plus nous alerter. Et eux, puisqu'ils ont notre système de communication, et ils ont commencé à détruire tous les systèmes de communication qui existaient. Troisième chose négative, ça a coupé le lien entre nous et les populations. Voilà. Vous imaginez, on vous dit, c'est interdit de sortir. Vous êtes assis. Les populations vous appellent. Et Naba, ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. Vous, vous avez interdiction de sortir. Vous êtes obligé de faire semblant de tourner, tourner. Lendemain encore, ils vont dire, 3 jours, 4 jours. Qu'est-ce qu'ils commencent à nous dire? Que quoi? C'est la phrase. Qu'il n'y a pas de vérité dans notre combat. Et ils voient les gars, ils nous appellent, on ne vient jamais. On ne peut pas dire à ces populations-là qu'on a interdiction de sortir. Mais on est là, chacun est là dans son détachement. Et finalement, les gens voyaient, ils ne nous disent plus. Parce qu'ils se disent qu'on les dit, ils ne viennent pas. Pourquoi ils vont nous dire? Il y a eu beaucoup de défis. Voilà ce que négocier donne. C'est juste déplacer le problème. Il n'est pas question de négocier. On va combattre. Voilà. C'est juste déplacer les problèmes. Alors, on est bon, on est bon, capitaine dedans. Allah ka tien bangé. An y'o de fɔ an bɛɛ bɛ fɛ an ka jamana in ka ɲa. Nin bɛ exemple de ka yira u la. Nin bɛ exemple de. Donc k'a fɔ aw ɲɛna, an bɛ dugawu k'an ka jamana ye. Assimi kɛn tɛ ka kɛlɛ kɛ dɛ. Assimi bɛ ka politicien kun bɛ ka technique min kɛ, a bɛ k'o kelen de kɛ. An ye politicien kɛlɛ ko ko la, Assimi bɛ ka segin o bɛɛ de kan. Malheureusement, an ka révolution taara Jiwoyo fɛ. An bɛ dugawu kɛ sɔrɔdasi halala dɔ ka na ka Assimi balayer ka bɔ yen pour que an ka révolution bɛ se ka ɲa. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ dugawu kɛ Ala ka na n'o sɔrɔdasi ɲuman ye. Mais sɔrɔdasi min k'i b'a Assimi gɛn ko k'an di Faransi ma, i taatɔ Assimi nɔfɛ, Ala k'i sen kari, k'i bolo kari, k'i dɛsɛ ka tagama yɛrɛ. Maa min bɛ fɛ k'an di Faransi ma, Ala kana fanga nɔgɔya o tigi ye dɛ. Ala, an tɛ Faransi ko la. Voilà, o de kun don. Vraiment, an bɔra an ka bɛ nin yɔrɔ de yira aw bɛɛ lajɛlen na. Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Donc, Malien fɛn fɛn bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Portugal, Belgique ani Allemagne, a bɛ nin a bɛ Sendwave application télécharger. N'a y'a télécharger, a bɛ ne ka code promo don urgent 10 euros bɛ na, o y'aw yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ, a b'a ka banque information bɛɛ don. N'a y'a ka banque information bɛɛ don, a kana ɲinɛ dɛ, n'a ye Sendwave application télécharger, ne ka code promo tɔgɔ de urgent, a bɛ urgent don. N'a y'o don dɔrɔn, a bɛ ne a b'a ka banque information bɛɛ don application kɔnɔna na. O kɔfɛ, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, a b'olu ka Orange numéro ta, n'u tɔgɔ bɛ carte kan, n'a wari ci ma, b'a sɔrɔ Orange Money na sur place. Wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara, wari ciko filanan, sabanan, bada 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 bada, 1 euro 99 cent, 2 euro 200 dɔrɔn, o de kun don. A kan bɛn, ciao.